Bi ye tarata ye Septembre kalo tile 9 san 2025 o minnu sɔgɔlen bɛ aw ka Jabaraninso Mandi la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ n'aw ka wagatiw cogoya ye an b'aw ladɔnniya ko n'aw ka kunnafoni wagati selen. Bakuruba kunnafoniw na yɛlɛma min bɛna don an ka kalan taabolo la an da bɛna don o la fo ka taga se an ka jamana ɲɛmaaw ye welewelemadakan min kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma ka kɛɲɛ ni ji bɛ ka tiɲɛni min don an kunna ka an bɛna na an da don o ni an ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila. Ka kɛɲɛ ni don ye min sigilen bɛ kalan yiriwaliko ma diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na kunun tɛnɛn Septembre kalo tile 8 san 2025 an ka Premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga tun bɛ ba Maliba ta kɛnɛ kan, kɛnɛ min ni u ye fɛn caman baaraw caman kɛ a kɛnɛ kan. A kɛnɛ kan kumasen min tun bɛ u bolo o de ye yɛlɛma min ni o bɛna don an ka kalanw na ni a bɛ fɔ a ma ko alphabétisation numérique u bɛna na fɛɛrɛ minnu bila sen kan yaasa jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kalan kɛ cogoya min na sabula a ye a jira ko u ka ɲininiw kɔnɔna la kɛmɛ sara la min ye 37 buruburu 6 ɲɔgɔn na ko olu de kalannen don jamana kɔnɔna la wa ko jamanaden caman de bɛ yen nɔ minnu bɛ yen nɔ ni u tɛ se ka sɛbɛnni kɛ ani u tɛ se ka kalan kɛ nka ko nin bɔlɔlɔsira min ni o bɛna don an ka kalan kɔnɔna la ko a bɛna kɛ fɛɛrɛ ye min bɛna kɛ nafasɔrɔ sira ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma sabula bɛɛ bɛna se ka kalan ɲuman ka o sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la wa fana a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka kalan minisiriso ni a dɛmɛbagajɛkuluw bɛɛ lajɛlen ma k'u ka fɛɛrɛ bila sen kan yaasa nin bɔlɔlɔsira in baaraw bɛ se ka lateliya cogoya min na ka don an ka kalanw kɔnɔna la kalandenw yɛrɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ ani fana a bɛ se ka kɛ sababu ye maa minnu bɛ hali ni u ma taa kalansow la u bɛ se cogoya min na ka kalan kɛ ani ka dɔnniya sɔrɔ ka nafa ka o lase jamanadenw ma wa fana a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin AES jamana bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an fangaw fara ɲɔgɔn kan ka min ye kalanbaliya ka o kɛlɛ ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔna la a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase lakɔli karamɔgɔw ma olu minnu b'u seko n'u damayiraw bɛɛ lajɛlen kɛ ka sifinnakaw kalan ani ka maa caman kalan yaasa u bɛ se ka kɛ don dɔ mɔgɔba ye jamana yɛrɛ kɔnɔna la cogoya min na wa k'a b'a ɲini u fɛ u k'u jija o baara la sabula o ye baara ɲumanba ye min bɛ se ka jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga ka caman fara o kan. Comité interministériel de gestion des crises et des catastrophes maaw bɔra ka laseli kɛ Septembre kalo tile 4 san 2025 ko k'a daminɛ samiya daminɛ la ka na se bi ma ko min ye maa 23 de bɔnɛna o nin na maa 34 olu joginna wa min ye maa 20 ɲɔgɔn na ko ji ye tiɲɛni don olu de kunna an ka jamana kɔnɔna la o hokumu kɔnɔ fana u ye a jira ko k'a daminɛ utu kalo tile 25 la ka taa bila Septembre kalo tile fɔlɔ san 2025 la ko u ka jateminɛw y'a jira ko min ye inondation 4 o de kɛra an ka jamana kɔnɔna la kaba pɛrɛn 1 o fana kɛra an ka jamana kɔnɔna la min kɛra sababu ye ka so 156 ka olu bi an ka jamana kɔnɔ o hokumu kɔnɔ gouvernement ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu bɔnɛna u ni na ji ka tiɲɛni sababuya la ani fana u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma ji ye tiɲɛni don maa minnu kunna Kulikoro Kidal Nioro fo ka taga se Bamakɔ kɔnɔna ma yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogoya min k'u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma ladilikan minnu fɔlen bɛ an ye an ka o ladilikan ninnu bato yaasa ji tiɲɛni fanga bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na ani fana a kana na se ka dankari kɛ an ka ɲɛnamayaw la. Senegali bolimafɛnbolilaw ka jɛkulu min bɛ olu tun bɔra ka laseli kɛ ka ɲɛsin u ka chauffeur 6 ma min minɛna Bamantiwale tigilamɔgɔ fɛ an ka jamana kɔnɔna la u bɔra ka laseli kɛ sibiri don Septembre kalo tile 6 san 2025 ka a jira ko u ka ni maa 6 ninnu labilala o hokumu kɔnɔna la u ye folikan lase maaw bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ bɛ k'i ye u dɛmɛ u ka nin baara in na ko u bɛ u bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la URS Gora kuma ma k'u b'olu fo kosɛbɛ sabula olu y'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye nin chauffeur 6 ninnu ye u bɛ se cogoya min na ka labila ani ka segin
ka taa u ka denbaya la k'u bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase u ma u ka wale ɲuman in na. An ka finitigilaka minnu ka baara bɛnnen bɛ an ka kungo lakanani ma, ni dɔw ni tora a la hane ni dɔw yɛrɛ ye baara kɛ fo ka taga se u ka retraite ma. An ka jamana ye ɲɛnajɛ labɛn yaasa ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ka denbayaw ma. A kɛnɛ kan min ye an ka ministre de l'environnement madame Doumbia Mariam Tangara fo ka taga se a baarakɛɲɔgɔn ni o ye ministre du développement social et de la promotion de la femme olu tun bɛ a kɛnɛ kan yaasa ka se ka ko la ɲɛnamaya cogoya min na. A kɛnɛ kan min ye malo tɔni 3 ani ɲɔ tɔni 3 fo ka taga se tulu bidɔn 100 ni makɔrɔniw ani kalankɛminɛnw o dira ninnu ma yaasa cogoya min na u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye. Ani maa minnu bɛ n'u taara retraite la min ye enveloppe ye o dira olu ma. Maa minnu ni tora a la an ka ministre ye tasibila kɛ ka ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu ma, wa fana a y'a jira ko min ye sifinnakaw ye ko u ka kan ka misaliya ta nin maa ninnu ka sabula u ni tora fasoko de la, wa fana ko jamana tɛna ɲina u kɔ. Jamana bɛna seko ni a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ka denbayaw ma yaasa u kana na kɔngɔ ani minɔgɔ kana na u minɛ fana. An ka douane cɛdenw ye wulikajɔ bila sen kan ka ɲɛsin an ka kulun belebele 3 ma, kulun min kɔnɔna la min ye sɛ carton 800 ɲɔgɔnna u ye tɛgɛ kɛ o la an ka ba sanfɛla la. A kɛnɛ kan min ye an ka brigade mobile d'intervention ɲɛma ale tun bɛ yen, ani fana u ye tɛgɛ kɛ katakatani bolila maa 3 la minnu ni tulu carton 300 tun b'u kunna ni o kun bɛɛ lajɛlen bɛ ka don an ka jamana kɔnɔna la yuruguyurugu sira fɛ. Wa douane cɛdenw ye a jira fana ko u kalikan don min ye yuruguyurugu wale ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. Sibirido septembre kalo tile 6 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati kungo min bɛ Zantigila ni Kasela ni ɲɔgɔn cɛ Segu marabolo kɔnɔna la, bolimafɛn bolila minnu tun bɛ ka taa ni maaw ye Segu kɔnɔna la min ye Bamanciwale tigilamɔgɔw ye u ye sira da ni maa ninnu ɲɛ. U kɛlen kɔ ka sira da u ɲɛ u ye taamadenw bɛɛ lajɛlen larawele. U ka laraweleli kɔnɔna la u ye u ka carte d'identité lajɛ. Maa o maa de bɛ yen nɔ ko finitigilakaw ka carte d'identité bɛ i bolo u ye olu bɛɛ lajɛlen lajigi. U kɔni ma se musolakaw ma, wa a kɛra sababu yɛrɛ fɛnɛ ye an ka carte caman ye olu y'u seginna u kɔ, nka dɔw taara Kulukoro sira fɛ yaasa ka se ka taa Segu kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔ min ye an ka nin taamaden ninnu ye k'u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka dɛmɛ don u ma dɔ fara cɛsiriwalew kan yaasa min ye ni maa jugu ninnu ye o daga bɛ se ka ta ka bɔ an da la cogoya min na. Alamisa septembre kalo tile 4 san 2025 an senko bagan sugu kɔnɔna la an ka finitigilakaw ye tɛgɛ kɛ sɛgɛnnamɔgɔ maa 3 la maa minnu ni siga kelen bɛ u la k'u ni Bamanciwale tigilamɔgɔ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo k'u bɛ ka baara kɛ. An bɛ wagati min na i ko bibi in na ni maa 3 u ye fɛɛrɛ bila sen kan ka taa ni a ye an ka finitigilakaw daga yɔrɔ min bɛ an sɔnkokaw fɛ yen nɔ yanni sɛgɛsɛgɛli baaraw ka kuncɛ. Araba septembre kalo tile 3 san 2025 Tomiyankaw fɛ yen nɔ ONG Adra Mali ni AFAD maaw y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ma yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogoya min ni waati gɛlɛn ninnu kɔnɔna la. Min ye ɲɔ kilo 50 fo ka taga se shɔ kilo 20 ani tulu litiri 5 fo ka taga se 7000 o de dira nin maa ninnu ma u k'u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye nin wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔna la. Septembre kalo tile 6 na tile 7 san 2025 Jema ni Ɲoro di Sahel kɔnɔna la Kayi marabolo la an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen kan Bamanciwale tigilamɔgɔw n'u dagayɔrɔw kama u ye tatugu Bamanciwale tigilamɔgɔw la wa u ye u ka fɛɛrɛ caman de bɛ ka o tiɲɛ. An ka finitigilakaw ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa ka dankari kɛ Bamanciwale tigilamɔgɔw la
ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na wa min ye lakamane jomane fo ka taga se Kajele n'o bɛ Nioro du Sahel marabolo la septembre kalo tile 7 an ka Bamanci wale tigilamɔgɔw ka sanfɛ kɛlɛkɛ mina ni o ye vecteur aérien o ye dankari kɛ Bamanci wale tigilamɔgɔw n'u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen na nin yɔrɔ in na wa o kɔfɛ an ka finitigilakaw ye fɛɛrɛ bila sen kan ka ɲininiw kɛ yaasa maa minnu bɛ yen nɔ ni u bolila ka se ka tɛgɛ kɛ olu fɛnɛ na wa finitigilakaw y'a jira fana ko u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka lakana baara ka o sabati an ka jamana kɔnɔna la état-major général des armées k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ k'an ka janto an yɛrɛ la ni wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔna la sabula maa jugu ninnu u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ dɔw bila sen kan yaasa ka dankari kɛ jamanadenw ka ɲɛnamaya la ko olu bɛn'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ nka ko an jamanadenw fana k'an fanga fara u ta kan n'an ye siganamɔgɔ ye yɔrɔ min na an ka wele bila u ma yaasa u bɛ se ka dankari kɛ u ka fɛɛrɛ juguw la yanni u ka tɔɔrɔ ka se a ma an daga yɔrɔw la. Jara transport ɲɛmayaso bɔra ka laseli kɛ ko u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko u bɛna na baarajɔ kɛ wagati kunkurunin kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni lakana ko baaraw ye ko u b'a ɲini u ka clientèle fɛ u ka u faamuya ko a bɛ ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka lakana de kama ko a tɛ ni Ala sɔnna ma u b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogoya min ani baara ka daminɛ teliya la cogoya min na. Utukalo tile 27 san 2025 lelew ye ni o bɛ an sɔnko marabolo la an ka finitigilakaw ye tɛgɛ kɛ muso dɔ la min si bɛ taa san 71 na ka sababuya kɛ ko sika kɛlen bɛ a la ko ani Bamanci wale tigilamɔgɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko bɛ ka baara kɛ an bɛ wagati min na i ko bibi in na ni muso in bɛ an ka finitigilakaw ka bolo kan sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa a ko bɛ se ka ɲɛdɔn cogoya min na. État-major général des armées bɔra ka laseli kɛ ko sibiridon septembre kalo tile 6 san 2025 Ndelimani kɔnɔna la ni o bɛ Tesit marabolo la ko u ye dankari kɛ Bamanci wale tigilamɔgɔw ka waleya jugu dɔ la sabula o tun kɛlen bɛ ka pick-up dɔ ka mugujugu fo ka taga se esansiw bila o kɔnɔ u tun bɛna na min kɛ ka dankari kɛ maaw ka ɲɛnamaya la nka an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka se ka dankari kɛ o waleya jugu in na wa an ka finitigilakaw y'a jira fana k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa Bamanci wale tigilamɔgɔw n'u u ka waleya jugu ka dankari kɛ a la an ka jamana kɔnɔna la nka k'u mago bɛ an jamanadenw ka dɛmɛ la yaasa o baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogoya min na. Hôtel Campement bɛ Moptikaw fɛ yen nɔ ni a bɛ u ka polisiso kɛrɛfɛ sibiridon septembre kalo tile 6 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 22 wagati min ye marifatigi dɔw ye u taara mugujugu wuli yenkaw la min kɛra sababu ye ka cɛ 2 ka olu bɔnɛ u ni na ani muso 1 fana o joginna u kɛlen kɔfɛ ka nin waleya jugu in kɛ u ye u kunda Mɛdinakura kɔnɔna kan ka taga hami wagati min na i ko bibi in na ɲininiw kɔni bɛ sen na yaasa ka se ka tɛgɛ kɛ ni maa kofɔlen ninnu na. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Faransi kɔnɔna la François Bayrou u kan k'a ka baarabila sɛbɛn di u ka jamanakuntigi Emmanuel Macron ma bi tarata septembre kalo tile 9 san 2025 ka sababuya kɛ a tun bɛ u ka wasabulon maaw ɲɛkɔrɔ yaasa ka se ka olu ka voix sɔrɔ danaya ko ta fanfɛla la nka min ye maa 194 de y'a jira ko olu bɛ a kɔ maa 364 y'a jira ko olu tɛ a kɔ ko olu ma da a la hali k'a sɔrɔ premier ministre ye u ka sariyasun 49 ka o kumakanw fɔ nka u ka sariyasun 50 b'a jira ko ni premier ministre ma voix caman sɔrɔ ka bɔ u ka wasabulon tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ko a ɲinini bɛ a fɛ a k'a ka baarabila sɛbɛn ka o di jamanakuntigi ma. N'an bɔra yen an bɛ taa Kongo kɔnɔna la Bamanci wale tigilamɔgɔ minnu bɛ Kongo kɔnɔna la ni o ye M23 maaw ye olu ye Bamanci wale ta ka ɲɛsin Kongo RDC finitigilakaw ma septembre kalo tile 6 san 2025 u ka dugu caman kɔnɔna la min kɛra sababu ye u ka maa caman de wulila ka bɔ u
daga yɔrɔw la wa a jirala ko hali k'a sɔrɔ bolonɔbila sɛbɛn kɛra u ni jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ don tɛmɛnenw na Washington ani Doha kɔnɔna la nka ko ni maa ninnu tɛ ka o bɛnkan sɛbɛn o tɛ ka o labato showa kɔnɔna yɛrɛ la min ye maa caman olu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la wa min ye Congo RDC jamana kuntigi a y'a jira ko Rwanda de bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin nin maa ninnu ma yaasa u bɛ se ka kɛlɛ kɛ cogoya min na u ka finitigilakaw juguya la wa k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa min ye nin maa ninnu ye ka u daga ta ka bɔ u da la nka min ye nin dugu ninnu sigibagaw ye u caman ye a jira k'an bɛ wagati min na ko bibi in na M23 maaw ko u kɛlen bɛ ka sebaya sɔrɔ u ka finitigilakaw kan mɛ jamana ɲɛmaaw kɔni ye a jira k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa ka se ka dankari kɛ ni maa ninnu ka waleya jugu la Congo ni a nɔkan dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukuran.